ko ne bɔlo bɔwo hako bɛ dugu kɔnɔ ko mun bɛ dugu kɔnɔ n'a mɛna n da don a la o de ka fɔ ko ah fɔrɔmu dɔ tun bɛ lomɛ lomɛ o ye togo faaba ye ah bɛɛ b'a dɔn ka fɔ ko fɔrɔnyasi bɛ nɔ ye a ye togo peresidan ye ah a ye ko caman kɛ a kɛra mali fɛ.

ka yira dunan bɛɛ welela a ko la nka o cɛw sɔrɔla yen nɔ cɛ minnu ɲan kunawolo ka kuma ta n'o ye ɛɛ mini desɛfɛrɛ tamasiɛri abdulajoe n'o ye mali mini sara ye a ye maliyɛnw kunawolo yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n'a kɛra sababu ye ka taa yenni nɔ ka yira ka fɔ ɛ cɛw de bɛ mali na kabili laabolela kabila bila.

E, olu taara e, ta, ta, e, de k'a fɔ k'u bɛ na ɛ sɔrɔdaso wuli sisan de k'o ka taa k'o ka olu kɛlɛ ko nizɛri t'a yira koyi o tun y'o fɔ i y'a fɔ a ma ko ɛɛ ko o tun ka kan ka wuli de k'a fɔ ko olu bɛ na ka sɔrɔdaso wuli de ka na terorizim kɛlɛ ɛɛ sahel kɔnɔ ko ɛɛ k'u m'o kɛ ko dɔw kɛ a bi d'o kan f'u bi baara munna o bi baara la jɔni ye bɛɛ b'o dɔn ko fɔli wɛrɛ t'o la ko baara b Kouni ya djetemina kafoko, akere yon frikin nou, akere seda ou yo, kounou loube yon anyon mounke, kou fransi mwere be tchaya kateme haloulou yireka. E, e nye mwelo danyo kwe. Kado kafokon an antise kafoy di labe anyereje, kou fonit wawou di nanouke, a ou defen. Kou otmanasa, kou beyeye, gile mwantara kafoko, e nasera konsey e, de sekurite la. kou be yaye konsen de sekretè be yorbe bi kou le kakou madje. Ali ta temene, kouman nanadi, e jirale toumba ma, nou e meni de l'interyer ye, e nijer transisyonan. Afan a e djelan fò di le bas, kou, e kou flate de nou, kou loma vili kakou, kou ne sedawe, k'a fɔ k'u bɛna olu dɛmɛ kabini gɛlɛya tun bɛ yen nɔ k'a bɛ san tan bɔ iko mali k'a le burukina k'u m'o kɛ k'a fɔ u bɛ sɔɔsɔ wuli k'a da ka terorizimu kɛlɛ k'o tuma na olu tun bɛ siran terorizimu ɲɛ de waa k'o b'a la gbodo. k'o la sa k'o bɛɛ ba dɔn o bɛ baara la maa min ye k'o tɛ dogola maa si bolo k'a dɔn k'a fɔ ko nafara k'a fɔ k'olu nana ka san tan kɛ nin jamana b� ka dese ka yapwe mla salik konon terorizm mba. E wkouk manasa, kouk ou rebe nilou, kouk a do ka fokou, marafa kise te dla farafina, ale re ka donen atik dla djamanasi konon farafina. Koumè, e kous, ebe terorizm ou be, marafa kise sorotokou dman, anifem vrou. Koumè, ma wkou an kouy reyini ka ou lasa, koumè kou jeli do kouy. A wkouk kou, malimi no eh, de zafer étranger kono ya bal marqué kone euh abdullahi job kaye fefefo ko tan de doko kelinta je kadoka foko gelye mo be sedo ni kuno kafoko nunu be wili kafoko be na bazum de bofaka la kutu ka barala de ko be, be ma wore de ka lati sera ko tro foko e francié ko la sa konu no odoka foko ko no konu kubina kuka bazum de ta ka ko koraya ku kelen ki tege di nyama ku be nyo de, de ma jamana u de na jamana u de fulu yere ko de kra ya u ka ka foko a nin jama ba benu, no tuna ma ni no ko la sa ko kulu be na e bi ni jerka ka atake e kuna doko ko

oru yi sigi ka lameli ke de kuma ma chama kuma da eh o ma chama munu kuma na jama chama nka ma na me fuka brema tegrafo u yi kosbe abdullah job ani general tumba wala che dama dama o a kero no. akero ulu bulu malo ye anyema ah sedo ko banam afora abdullah job ya fo. a ka kouman konan bifa mou, e jiratoumba, nou ye minid de l'interyer, nou ye nijel tayem. Afonay afon. E nou kera kapoko, be yado ke leya moun ba la kou, yoron site Abdouladjoub kou, kou seda ou ka, e bataki moun semenembe ou ninyantye, ka ira kapoko, e lou a moun be seda ou la kou, kou drwa site seda ou bolo, ka fo djabanan moun ou be ninou, ka pa, ube ɲangita ka da u kan k'a fɔ kou ka ministiriw tise ka bɔ u ka presiden transision tise ka bɔ koo sɛbɛle tɛ yɔrɔsi dotu bulo a sira site de nɔ naa sɛbɛna ko ne a bɛ maamu bulo abdurajob ko te de koo kaa bɔ kaa yira ka sɛbɛlen tɛ yɔrɔsi sedɛo sariyaw kɔnɔ k'a fɔ ko u bii ka wari mina kaa bulokɛ u bii ka jamana denw buloke fura tɛ don dumuni tɛ don ko sɛmɛnɛ tɛ yɔrɔ si ko maa de y'olu bila o la ko bɛɛ b'a do maa mun do koyi ko maa mun kɛlen ka gɛlɛya ta ka se farafinna ma kabini san yirika caman fo ka na bila yɔrɔ si la ka bila bi la ko olu maa kelen don do ni ye n'olu da te fili kɛlɛ la u geleta, de, eh, na, ke ko b'a fɛ sɛdiwawu ye ko sɛdiwawu ka gɛlɛya ta wa sɛdiwawu fana kɛlen don ko kɛlen don syndicats de ɛɛ présidant ni ɲagam cɛ koyi ne kɛlɛ minɛna an na an

konatɛ ko dow fana bugu ka constitution de yɛlɛma a ka sɔrɔ k'i présante ko dun sɛbɛnin tɛ yɔrɔsi a kɔni yɛrɛ do dow sedao gafe yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ ni ye kabako dayesa nka an ka foli be togo président poryasi be ana ka ministre des affaires étrangère n'o ye roberto se ani a ka jamanaden bɛɛ lajelen ko an ka foli b'u ye o kɛra mali fɛ ka ke prafina fe, ka ira ka fokou den se nyati ma atyen kwe, ou ke len ka moun ke, an be ya ye, ka fokou be malin, kou be malin, demen we mwen ife. E ou do na sa, ma ou do de be ino no seda ou kono, men afora, afora, Abdoulaye Diop fe, ka General Tomba, nou e Niger, Ministre de l'Intériore, ou be ya fokou ye, djla kafo eh, ko ko seda ko, ko ne uchi ko b li koni lasedao ci kf k lbe nkkbkk ko, ko wari fan ma kawarimina ka bloke ko sariyateno eh, ola kou ba do ubi ka baarakɛ mamuy koni iya fmiya bala i ya yrɛkɔniyɛrɛ takb ko lu yere de baa finansew ki maasi ka wari fɛ ni jamana saba kou buu tɛgɛ de yama kaa baara ka a ɲɛma ko mɛ ko wari fana a koo bɛ sirana awa ko seda ko bana kofo ka fɛrɛ de sigi ka fɛn wɛrɛ de sigi mun tɛ sedawoi ye ani wari ko ye ko ko ɲɛrɛbɔsa kan segɛna ala ka tiɲɛde mɛ inshalla